an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 ye décembre kalo bi o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'o ye lasiri laban ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san dubaw de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Côte-d'Ivoire sɔrɔsila ka 46 olu ka kiiriw baaraw daminɛna kunungo ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo étage belebele dɔ ale kɔni bɔra ka bɛn misabugukaw fɛ yen nɔ maa kelen kasarala ni na ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi jamana ɲɛmaaw ye kulu kɛrɛnkɛrɛn dɔ kɔni sigi sen kan walasa o kulu bɛ se ka kuma di malidenw ma cogo min na malidenw bɛ se k'u hakilina fɔ jamana yɛrɛ taabolo la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna an balima sunnamɔgɔw kunungo olu ka kiiri baara dɔ kun bɛ sigida 4nan tribunal kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan walasa mɔgɔ denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔdɔnna k'a fɔ kunungo Côte-d'Ivoire sɔrɔsila ka 49 min n'o minɛna kabini kuma jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa 3 ko labilal'u la a tɔ kun ye 46 minnu ye olu ka kiiriw kɔni baaraw daminɛna Bamakɔ cour d'appel la kunungo kiiri kɔni a kun ta janyana kosɛbɛ an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan nka min bɛ tali kɛ a kiiriko la kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen kɔni bilala kɛnɛ ma kiiri tigilamaw ani finitigilaka ninnu olu kɔni ye kiiriw kɔni baaraw kɔni daminɛ nka kiiri kɔni a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 8 wagatiw la fo ka taa se wulada yan fanfɛla ma u y'a yira k'a fɔ baaraw kɔni kun cɛra k'a bɛɛ lajɛlen bila ka bi kɔnɔ ko bi ko baara bɛna taa daminɛ ko kura kiiri tigilamaw u kɔni bɔra maa si kelen t'u la min ye kunnafoni jɔnjɔn kɔni di kunnafonidilaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni taara cogo min na u seginna kunba kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko kiiri kɔni k'a bɛna daminɛ bi ko kura yaasa ka ni tɔ pereperelatigɛ d'an ma an ye minnu salo kɛ ka ɲininkali kɛ maliden dɔw la an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Karim Fɔnba. Bon kiiri in tɛ kojugu ye o Ivoirien fana kan ka kiiri in faamu dɔwɛrɛ tɛ ni kiiri in kɛra a kɛcogo la u ka mɔgɔ bɛ d'u ma Mali b'a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Ivoirien fana kan ka faamu mankan man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ n'u ka jugement kɛra n'u ni bilali ka kan u bi bila. Ne tɔgɔ ye Ruth Kulibali a bɛ se ka kɛ n'u ma juge maliyɛnw bɛ muruti a bɛ se ka kɛ n'u jugera fana dɔw bɛ muruti n'a ma ɲɛ k'u bɛ juge a ka kɛ ni hakili ye a ka kɛ bɛn kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ fili de y'u se yan komi a bɛ se ka kɛ u fana selen yan n'u yɛrɛ ŋaniya n'u ka hakilila ye juguya ta fan fɛ ou bien ɲumanya ta fan fɛ. Amadu Suguba ne ka miiri la kiiri t'a la quoi parce que kiiri kun ye u kun kun min a ma dɔn mɔgɔ ka marafɛn tɛ kama k'a b'i faga n'i y'a minɛ i b'a kɛ cogo di ne bɛ o kiiri bannen de ye u nakun donna ka ban u nana ŋunumu nana fana dɔli ka ban a man kan ka kiiri yɛrɛ u kan ka kiiri parce que n'u ma kiiri sisan an bɛɛ bɛ kunfan la quoi an bɛ kunfan na jamana wɛrɛw fana bɛ kunfan la quoi jagoya f'u ka kiiri quoi n'u ma kiiri dɔrɔn donc an bɛɛ bɛ to kunfan na bon n'u kiiri la an bɛ bɔ kunfan na an b'a dɔn o la a réalité yɛrɛ mun bɛ yen nɔ quoi an b'a dɔn o la mun bɛ yen nɔ mais nin cogo la tan nɔ n'u ma kiiri dɔrɔn n'u bilala ten nɔ a ma nɔgɔn quoi. Seko san nɔgɔ bon ko ne hakilila ye kiiri bɛ se ka fɛngɛ ka ɲɛ cogoya min na quoi u ka kɛ o cogoya la u ka ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. Quand même dans l'idée c'est quand même une bonne chose an bɛ se k'a fɔ ko tare parce que a bɛ se ka kɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kun ye ultimatum de di Mali ma ko yanni le 1er janvier cɛ ni fɛn ma kɛ Mali bɛ ɲagati donc ni cour d'assises spéciale a bɛ se ka kɛ a sababu la Mali tɛ se ka ɲagati bilen parce que ni cour d'assises spéciale kɛra n'u condamnera peut-être que u bɛ se ka gracier n'u graciera u bɛ se ka taa Côte d'Ivoire donc Mali ni CEDEAO tɛ se ɲɔgɔn ma bilen quoi. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka hakilina la u y'a fɔ cogo min na yarabi fɛn bɛ daga di jamana fila la ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka kulu dɔ kɔni sigi sen kan o kulu in ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ baara minnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni ka se ka kuma di maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakilinata fɔ wa fo ka taa se kalata sɛbɛn ko o baara minnu sigila sen kan malidenw b'a ye cogo jumɛn na u ye kulu dɔ kɔni sigi sen kan o kulu in o bɛna kɛ sababu ye ka se ka kuma di malidenw ma malidenw ka yeta ye jumɛn ye jamana yɛrɛ taabolo la fiɲɛ b'a la wa fɛɛrɛ jumɛn de b'u bolo ka se k'o ɲɛfɔ baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla minisiriso fɛ minisiri mun ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kurako yɛrɛ sabatili ma min bɛ tali kɛ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale y'a yira ko ne hakilina ye k'ale b'u fo a la kosɛbɛ an ka Choguel Kokala Maïga lamɛn. Donc ministre de la refondation bɛ k'a yira maliyɛnw la ko refondation in kuma dɔrɔn tɛ kuma kɔfɛ
fɛn wɛrɛ bɛ se ka k'a la pour que mɔgɔw ka da la u k'a minɛ comme u ta ye ka taa n'a ye ɲɛfɛ k'u bɛ ka kuma yɛlɛma an ka kanw la ani maliyɛnw minnu bɛ diaspora la u y'a kɛ français la anglais la hali russe kan na bɛna chinois kan fana fara kan parce que maliyɛn caman bɛ Chine donc ne tun b'a fɛ ka ministre fo n'a nɔfɛmɔgɔw fo ka Midilari fondation fo parce que a daminɛni maa caman kun t'a dɔn refondation a bɛ an se min mun de don bi bi na de plus en plus mɔgɔw bɛ k'a faamu an b'a fɛ ka contenu min da la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga o kɔfɛ premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ ministre n'o bɛ tali kɛ Silalakaw furumuso Fatumata Segu Diko ale fana b'a hakilina fɔ nin baara kelen na an k'ale lamɛn. An ye nin plateforme créer pour que sisan ka kuma di jamanadenw ma minnu ma min faamuya minnu bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ n'a fɔ ma contribution minnu bɛ kamana gan don ko dɔw taabolo la u bɛ se ka na nin plateforme kan u ka ɲininkali kɛ ou bien u bɛ jamana dɛmɛ ni kuma min ye ni taabolo min ye u b'o sɛbɛn a kan donc an ka baara de bɛna kɛ ka o bɛɛ ta ka baara kɛ n'a ye ka jamanadenw dɔw jaabi minnu ye dɛmɛ dɔw kɛ hakilina dɛmɛ dɔw kɛ n'o o bɛ taa jamana ka hɛrɛ sira fɛ an b'olu fana ta k'olu bɛɛ don an ka baara ta sira bolo la ni plateforme y'o de mais a b'a to fana ni ko caman fɔ tubabukan na mais a tɛ fɔ an ka kanw la peut-être a bɛ fɔ siɲɛ kelen journal la mais i t'a mɛn tuguni yɔrɔ wɛrɛ donc ko ba caman bɛ min bɛ don réforme politique kɔnɔ ani refondation kɔnɔ an b'olu ta kosɛbɛba ninnu an b'olu ta k'u bayɛlɛma ka kɛ an ka kanw na bilisi caman bɛna kɛ pour que u ka se jamanaden fanba ma. Ni tun bɛ tali kɛ Silalakaw furumuso Fatumata Segu Diko a y'a fɔ cogo min na yɛrɛ bɛ Ala ka hakilina ninnu sabati fɛn bɛɛ bɛ kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen. Kunungo Misabugukaw fɛ yen nɔ immeuble belebele dɔ kɔni ale bɔra ka bin maa kelen o kasarala nin na maa 6 de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na kunnafoniyaw ka fɔ la a na kɛ sotigi kɔni a kun sigalen bɛ yɔrɔ kofɔlen na u kɔni tun bɛ ka fɛɛrɛ dɔw de kɛ ka se ka baara dɔw kɔni sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko réparation o baaraw kɔni de tun bɛ ka kɛ yɔrɔ kofɔlen na o sen fɛ so in kɔni a kɔni yarila maa kelen kasarala nin na maa 5 ɲɔgɔnna k'olu kɔni joginna kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa ka priorité d'a ma an ɲininkali kɛ Ali Jite la an k'ale ka siraw lamɛn Misabugu sifinaka dɔ don. Ali Jite jamana autoritew ka baara kɛcogo jugu de don so ti jɔ kunfɛ ten nɔ ne bɛ se jɔ démarche dɔw bɛ f'i ka o kɛ n'a fɔra o ma ko autorisation de construction o ye kɛlɛ o papier bɛ d'i ma urbanisme fɛ ni urbanisme y'o d'i ma wa kan ka na terrain étudier k'a lajɛ terrain a bɛ cogo di yala a bɛ fɛ ka so min jɔ a so bɛ s'a dugukolo kɔrɔ wa o ye kelen ye filanan fana entrepreneur bɛ yen nɔ so foyi ti jɔ ko entrepreneur t'a la ni entrepreneur ye baara kɛ urbanisme ka kan ka na baara contrôler entrepreneur fɛ yala nin baara in a y'a kɛ nin kogo nin a ye nin simon hakɛ in k'a la a b'a bɔ wa wala a t'a bɔ wala a ye nɛgɛ min k'a la a ka kan ka k'a la wa n'i y'a ta k'a lajɛ so in ye immeuble de 2 étages de don a binnen filɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ nɛgɛ minnu b'a la fer sisiw de don an kɔni bɛ yɔrɔ min bi an bɛ min ɲini o ti dɔwɛrɛ an b'a ɲini autorité malienne fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. est ce que nin dɔw ye autorité nɔ ye est ce que nin dɔw ti sotigiw yɛrɛ ka baara ye. an b'a fɔ autorité nɔ don min na so foyi man kan ka sɔrɔ sigida kɔnɔ ko autorité ka yamaruya maa to so min jɔra o ye kelen filanan fana so bɛɛ bɛ jɔ urbanisme ka yamaruya de kɔnɔ ni so jɔra urbanisme ka yamaruya kɔnɔ ni fiɲɛ yera so la dɔrɔn urbanisme de bɛ interpeller est ce que kun y'i ka baara kɛli de n'i ka baara kɛra ni fiɲɛ yera la i bɛ wele de an Musabugukaw mɔgɔw bɛ min o ti dɔwɛrɛ ye autorité malienne k'u interpeller u ka baara kɛlen jugu u k'a tɔnɔ lajɛ mɔgɔ dɔw kasara la sabu mɔgɔ dɔw bɔra lahalaya jugu la donc an kɔni bɛ min ɲini o ti dɔwɛrɛ ye ko in a kana bila tan wa hali n'a bilala tan an Musabugu jeunesse plainte ka kan ka don fan o fan an b'a don entrepreneur kama. Ni tun bɛ tali kɛ Ali Jite la Musabugu sifinaka dɔ don o kɔfɛ Yirimajɔ maire ka conseil tun bɛ yen nɔ Dirisa Goyita an ɲininkali k'ale la ale hakilina mun fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dirisa Goyita ne ye conseiller Yirimajɔ mairie la étage dɔ de belen bɛ yan a ma kɛ ne yɛrɛ ɲɛna mais an welela an nana an y'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ minnu tun b'a kɔrɔ ani mɔgɔ minnu tun bɛ baara k'a kɔnɔ mɔgɔ 6 de yirala na k'a fɔ ko mɔgɔ 6 de b'a kɔnɔ mais mɔgɔ 6 in na dɔw blesselen don maa fɔlɔ min bɔra an ɲɛna bon u ma sa an ɲɛna mais a taara dɔgɔtɔrɔ mais vraiment a tɔ ça va pas an dan t'a la kosɛbɛ dɔ kɔni bɛ yen o bɔra o kɔni c'est fini o tɛ yen. o tɛ yen cogo di. bon n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ yen bamanankan de a sara o fɔ man di quoi fɔ dɔgɔtɔrɔ ka confirmer k'aw ka sara de sinon a tɛ yen an fana tɛ denmisɛnnin kojugu ye k'an bɛ fili su ma o a tɛ yen de mais dɔ in o kɔni tun bɛ yen o blesselen kɔni taara mais blesselen jugumanba de don mais an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya k'a ye. ka étage kunturu bɛn monsieur le maire e b'o miiri ka kɛ mun ye. étage bi tɛ dɔwɛrɛ ye kɛcogo juguya kɔ koyi o tɛ sɔn sariya ma ni dugukolotigi n'a ye wari dɔrɔn sɔrɔ a bɛ taa mansɔn banabanaw ɲini ka na a ka yɔrɔ jɔ dɔrɔn k'a ba ten alors que sariyaw de bɛ so la n'i bɛ so jɔ e kan ka kɛ étage kelen e kan ka kɛ villa de ye autorisation construction kan ka d'i ma o autorisation construction
mɔgɔ de bɛ mun y'o kalan kɛ o de kan ka dugukolo yɛrɛ lajɛ fɔlɔ e bɛ ka étage hakɛ min jɔ est ce que a dugukolo yɛrɛ bɛ s'a kɔrɔ wa nɛgɛ qualité jumɛn kan ka don a kɔrɔ ciment qualité jumɛn kan ka k'a la mais maliyɛn mɔgɔw t'o la koyi maliyɛn mɔgɔ b'a ne ye wari dɔrɔn b'a jɔ comme dɔw fana wari sɔrɔ cogo man ɲi donc n'i ka wari sɔrɔ cogo man ɲi i bɛ taa don nin ko modèle la i fana wari bɛɛ bɛ taa o la kɛko juguya dɔrɔn de don n tɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ sotigi yɛrɛ dun ko sotigi bɛ Amérique gardien min bi yan an b'o ɲini o yɛrɛ ma ye fɔlɔ mais min ye gardien bila yen an y'o ka renseignement sɔrɔ an y'o o ni polisiw ɲɛ yira polisiw k'u ka baara kɔlɔ fɔlɔ an ɲɛ b'a la ale fana bɛ fɛ k'i cɛ a kɔrɔ parce que ale kɛmɛ ko ale tɛ foyi dɔ la dɛ k'ale bɛ ka mɔgɔ don dɔrɔn de magasin b'a kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ t'a la pâtisserie ni fɛnw bɛɛ kun b'a la mais olu bɛɛ kun nana bɔ o kɔrɔ ye a tigi yɛrɛ sɛgɛrɛ o bon a ma mɔgɔ don a ka mɔgɔ t'u kɔnɔ mais gardien dɔrɔn de bɛ yen mais a ye mɔgɔ t'o la k'u ka na ka na baara de k'a la olu magasin mun na ma k'u na baaraw k'a la n'i tɛ baara ɲɛdɔn n'i bila k'u ka na so modifier a bɛ bin de o ni ɲɔgɔnna étage yɛrɛ ɲɛna jɛngɛnen la a bɛ bin de an balima sojɔlaw kan k'a dɔn maa si tɛ nɔrɔma ye ni binna walidenw de kan mais n'a kun y'a sɔrɔ ale ka denbaya b'a kan n'u binna a kɔnɔ don a suguma ye dɔrɔn ni tun bɛ tali kɛ Dirisa Koyita la min bɛ tali kɛ Yirimajɔ mairie conseil dɔ don o y'a fɔ cogo min na yarabi an balima sojɔlaw bɛɛ lajɛlen ka sojɔ hakilisigi kɔnɔna na walasa kasara o ka se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen n'a hakili b'a la kabini kuma jan misiri dɔ kɔni ale datugulen tun bɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ hali bi misiri kofɔlen a datugulen bɛ kiriw kɔni baaraw bɛ sen na kunungo a kiri baara dɔ kɔni bɛ ka kɛ sigida 4nan tribunal kɔnɔna na a sen fɛ kiri kɔni kɛra an balima sunamɔgɔ olu kɔni ka ca kiritigɛso kɔnɔna na kunnafoniyaw ka fɔ la kiri kɔni tigɛcogo a na kɛ n'a ma kɛ olu hakilinaw ye maa caman kɔni Allahu akbar kɔni daminɛ yen nɔ ko juju kɔni ye maa 15 bɔɲɔgɔn ka se k'olu minɛ k'a yira k'a fɔ mun de la u ye nin hakilina in kɔni fɔ a kumaw kɔni kun cayalen bɛ nka o kɔfɛ maa ninnu kɔni juju ye bolo bɔ ka k'u bila yaasa ka nin ko tɔ priorité d'an ma Banjugu fo ka taa se Abdul Traoré ma an k'olu lamɛn ko dɔ kɔni kɛla ko min a ma kɛ silamɛ ɲɛnaman si sagonako ye ka da kan ne maa wele ka na kiiri a ma bɔ kiiri min tigɛcogo kalama a tɛ ɲɛdɔn fɛn min na ka sɔrɔ k'a fɔ ko kalo 3 kaso ko sɛbɛnnen b'o kan k'a ka tila ka $2,000 ni $100,000 ko sara an kɔni fɛ jamana kɔni ye bɛɛ ta ye jamana tɛ se ka maa kelen lamɛn ka kelen to yen o kiiritigɛbulonw de don u ka baara de ka bɛɛ lamɛn u y'an wele nin papier ko in na ne yɛrɛ nana tribunal kelen na yan u ko ne ma ko bon ko sisan ko n'u mago jɔla na k'u b'an wele an m'an wele an ma foyi fɔ et puis an yɛrɛ kun nana kiiri min na o kun tɛ nin kiiri ye dɛ le 8 an nana kiiri min na n'o de ye k'a fɔ muso ko ne y'ale bugɔ an nana o kiiri la muso yɛrɛ ka avocat de y'a pour renvoyer k'a bila le 22 u y'a bila o la an nana le 22 tuguni u y'a bɔ o la donc k'a bila le 29 la bon n'an nana o la an sigilen bɛ k'an bɛna o kiiri fɛn dɔrɔn u sina ka na alimami Mari Kureshi wele ale min yɛrɛ imam ye a nani jɔ ka fara ne ka baara la dɔrɔn donc u sɔrɔ ka kiiri bɔ ne ko n bɛ kuma ko non ko kuma t'a la ko nin ye kiiri tigɛlen k'a banna ko wa ko wari sarali ko kuma min fɔla ko tɛrɛmɛli ko kuma t'a la n ko n bɛ kuma fana ko non ko kuma foyi tɛ n bolo ko n tɛ kuma a y'o de fɔ ne ye ko n tɛ kuma bon min nana kɛ ko yɛrɛ bonya parce que n'i ye maa tɔɲɔ mɔgɔ minnu donna salle kɔnɔ marifa t'u bolo ka ci u la bese t'u bolo ka ci u la u ko jama bɛɛ ma ko bɛɛ k'i ka téléphone faga bɛɛ k'i ka téléphone faga u ko bɛɛ ma ko bɛɛ k'i ka fugulan bɔ bɛɛ k'i ka fugulan bɔ donc u ye fɛn fɛn fɔ jama ye jama y'a bɛɛ lajɛlen lawaleya mais u ye kiiri de tigɛ mɔgɔw ma se ka min faamuya bonya kojugu hakili ma silamɛw de don u ko Allahu akbar min kɛ o fana kɛla damana kiiri min ye parce que ni adamaden b'i kɔ a b'e kɔ hali nɔfɛ mɔgɔ a b'a bɛɛ de kɔ n ye n kale ala la kuma in tɛ manamanakan ye dɛ ni maa 2 maa 3 de kun nana yan ne ma dala n'an kun bɛ bɔ yan n'u ni bɛ Banjugu de kan Banjugu tɛ taa k'anw ɲɛnama to yen mais Banjugu tagali fana tɛ silamɛya binɛ f'u ko dɔn min yɛrɛ y'an dabali ban k'a fɔra sali kɔnɔ dɔrɔn ko Allahu akbar a ye kiiri min tigɛ ka wari min fɔ u ma ban o si ma o kɔrɔ ko an sɔnna u ka kiiri ma an bɔtɔ don wa an bɔtɔ don an ka mot laban ye min ye Allahu akbar an m'an da waga i la an ma fɛn wɛrɛ k'i la o de y'an ka kumakan laban ye hali silamɛ n'i y'a da k'i b'a kantigɛ k'a ka kumakan laban fɔ Allahu akbar o tɛ yan o donc an y'o de fɔ k'a fɔra k'o de tɛ fɔ yen nɔ bon n'a fɔra ko laïcité bɛɛ k'i ta kɛ o kɔrɔ ko n'an donna yan hali ni kɔntɔrɔntigi b'a b'a ta kɔrɔta mais an ka laɲini t'o ye o ka sabali an bɛ min dɔn o ka sabali n'a fɔra i ka sabali a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ se ko bɛɛ la dɛ ala yɛrɛ ko k'ale bɛ se ko bɛɛ la mais a m'a fɔ k'a bɛ ko bɛɛ kɛ mais mɔgɔ kana bila i kunna ko ne ye nin fini don dɔrɔn ne ye ala dɔ de ye ayi n'i ma u yɛrɛ ɲininkali kɛ salle kɔnɔ ko kuranna bɛ mun fɔ olu ka ko la kuranna bɛ min fɔ ne bɛ segin a kan yan mais an ma ye kiiri tigɛ ni fɛn min tɛ ala ta ye k'i dalen nɔ la ko de ka ɲi i ye tɔgutu de bon an tɛna larisi ala to yen ka siran tɔgutu ɲɛ duguma yan an tɛ n'i darakɔrɔbɔ kana n'an darakɔrɔbɔ an tɛ s'i ma kana se an ma ni tun bɛ tali kɛ an balima sunamɔgɔ dɔw ka seerew la kunungo sigida 4nan kiiribulon kɔnɔna na a fɔra cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigila sen kan o sigikun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna mali kɔni bɔ bolo la ko fɛɛrɛ dɔ kɔni bɛ ka tigɛ mali kɔni kama ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jariwale tigilamaw k'olu ka wulikajɔ kɔni tɛmɛ ka ɲɛsin mali ma wa ko maa caman de bɛ yen nɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ko ka se ka laïcité kɔni ko k'o bɔ jamana sariya sunba kɔnɔna na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko a maa caman bɛ yen nɔ k'olu ni kɔrɔnfɛmɔgɔ ninnu kɔni k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a kɛnɛ ka yen nɔ min bɛ tali kɛ imam Abubakar Sola ale b'a ka hakilina fɔ nin ko la an k'ale lamɛn. nin de ye jamanaden sɛbɛ bɛɛ ka baara ye maa o maa ni jamana ko hami b'a la dɔɔni o ka baara kan ka kɛ nin de ye
ni jugu binaw ka aka wuli ka yɛrɛ ɲini ciden bɛɛ ye nin kɛ maa o maa bɛ yen a ka jamana hami t'a la a b'a ka jamana kɔnɔdenw faga a bɛ kumaw fɔ min b'i u tɔɲɔ o mago foyi t'a ka jamana na n'i y'a jateminɛ nabi musa isa ani muhamadu maa tɛna diinɛ dɔn ka olu bɔ olu ye mun kɛ u y'u ka pepulu faga wa muhamadu ye maa joli faga a ka jamanadenw na kitabu misɛntigiw ko muhamadu ka ɲɛnamaya bɛɛ k'a ye maa kelen de faga ko o fana sɔrɔla par erreur de ko a ka flèche de porokotora ka t'o tigi sɔgɔ n'a fɔra an ka muhamadu latigi muhamadu kɔni tun tɛ mɔgɔ fagala ye karamɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɛ sariya ye an k'a kɛ tan an b'u bɛɛ dɔn an ka jamana to yen fɔlɔ u kana fɔlɔ maa minnu ye sariya sɔsɔ u la an ka sariya bɔ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka jamana kɛ sariya ye maa ti sɔrɔ o la mɛ bɛɛ da ka di k'a fɔ an ka jamana du ta futinɛ kumaw ani balawu kumaw a mɔgɔw ti kɛlɛ dɔn a minnu bɛ ka kɛlɛko kuma fɔ k'a fɔ u bɛna guerre civile wuli u bɛna du ta u bɛna diinɛ kɛlɛ wuli ni diinɛ kɛlɛ wulila semaine kelen olu yɛrɛ de bɛ tila k'a fɔ k'a ka jɔ ni nin tɛ u ti balo donc jamana yɛrɛ k'a to ɲɛsuma na o de da ka di olu ni anw bɛɛ lajɛlen la parce que u tɛ baara wɛrɛ kɛ u bɛ ka kuma de ka balo u la donc ni kɛlɛ nana o yɛrɛ tan tɛna sɔrɔ silamɛya ye sanuya min fɔ est-ce que terroriste ninnu u ka sanu fɔlɔ wa u bɛ ji sɔrɔ min u tɛ se ka ko siɲɛ 5 semaine kɔnɔ i bɛ yaala la ni kalashnikov ye i sirannen don o tuma na u bɛ k'a fɔ olu minnu bɛ ka fɛn min kɛ k'a ka ɲi o bɛ k'olu mɔgɔ minnu kɔkɔrɔma don olu yɛrɛ ti fɛn dɔ diinɛ na o jango olu donc o mɔgɔw k'a fɔ ka marifa ta k'a fɔ u bɛ jamana kɛ sariya jamana ye hakilina wɛrɛ de b'u kɔfɛ n'o tɛ sariya tɛ diinɛ ko tɛ ala ko tɛ ni ala ko don u ka na an ka kuma kɛ u ka débat organiser u ka kuranɛ dayɛlɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka min kɛ ni ala ta don walima ala ta tɛ o débat ma deli ka kɛ an fɛ yan fɔlɔ an ka jamana in kabi bi tɛ chrétienw bɛ yan silamɛw bɛ yan bolisɔnnaw bɛ yan maa modèle bɛɛ bɛ yan an ka jamana in wa an ka ɲi ta an dakɛɲɛlen don ta a ka di ten de an ka ɲi ta jamana ka ɲi nin cogo la musa taara farawuna fɛ yen a m'a fɔ a ye bɔn i jɔ an ka Egypte kɛ sariya jamana a m'o fɔ a ko n ka peuple n'a sɔrɔ silamɛya ye kelen karamɔgɔw ka bɛn ala kɛ hali seli la an ma bɛn ala fɔlɔ dɔw b'u bolo kɔrɔta dɔw b'u bolo jigi dɔw b'u bolo da u kɔfɛ dɔw b'u sen fili ka taa bɛn ma ko la fɔlɔ yɛrɛ kuma tɛ sariya ma u ye gafe minnu walanti ka silamɛya ɲɛfɔ olu yɛrɛ bɛn t'o la o mazahabu ka ca o taasiraw ka ca donc kitabu jumɛn bɛ yen an bɛn'o ta ka kiiti tigɛ da ye an bɛna jɔn ka sira ta an bɛna tɛmɛ ni sufiya sira de ye wa ko n'i selila wahabiya kɔfɛ k'i ka wiridi tiɲɛna sufi dɔw ko ten wahabiya ko sufiw ye bida mɔgɔw de ko kafiriw don ko mɔgɔ minnu don dantɛmɛ mɔgɔw don k'u bɛ kaburu bato de la donc bɛn yɛrɛ tɛ yen silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ jango k'a fɔ ko ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ kɛ donc an bɛ état de kɔnɔ an ma président ɲɛnama sɔrɔ fɔlɔ min bɛ se ka jamana diinɛ ko redresser président bɛɛ bɛ maloya o yɔrɔ in na parce que président bɛɛ kun sun bɛ k'a di karamɔgɔ dɔ ma u b'o bolo da u la o kama u bɛ maloya u tɛ se u bɛ siran diinɛ ko kɔlɔlɔ ɲɛ n'o tɛ n'an ye président sɔrɔ don o don président min bɛ jamana in fɛ min bɛ se ka jamana diinɛ ko redresser nin bɛ ban sisan n'o tɛ arabu jamana na nin ti kɛ yo Maka n'i taara kutuba kirikara dɔ kɛ o bɛ mɔgɔw bila ka t'i minɛ u ɲɛ dɔn bɛ anw de la aw ma jamana si sɔrɔ aw bɛna arabu sariya kɛ yɔrɔ min fɔ yan alors que arabu yɛrɛ fɛ a tɛ kɛ ten donc u b'a fɛ ka jamana in déstabiliser ala mɔgɔw tɛ u mago tɛ diinɛ na u mago tɛ ala ko la ala jɔn fila i b'u bila selidɛbɛn kelen ka lahara b'a sɔrɔ u ma bila ɲɔgɔn na parce que u ɲɛ bɛ ala de la mais diɲɛ ɲinina fila ti bɛn jamana kelen yɛrɛ la ni tun bɛ tali kɛ imam abubakar so la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ da ka dan ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen mali kiritigilamaw olu kɔni ni gouvernement kɔni olu bɛ ɲɔgɔn sama na kabi kuma jan ka sababuya kɛ ko sariyakisɛ kura dɔ kɔni taara gouvernement fɛ k'o bila ka na CNT kɔni kɔnɔna na CNT maaw k'olu fana kɔni y'o voté olu fana sɔnna ma nka sariyase k'a taara cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ olu kɔni y'a yira k'olu ma jɛn n'a ye dɛ yaasa ka nin tɔ pereperelatigɛ d'a ma kiritigilamaw ka lafasali jɛkulu maa dɔ n'o bɛ tali kɛ Musa Dirisa Gindo la an k'ale ka seerew lamɛn. olu y'a bila kɔfɛ k'a fɔ ko sara ɲuman tɛ parce que a n'an ka constitution tɛ ta n'o y'an ka sariya sunba ye olu y'u ka baara kɛ o suma k'o dugumajɛ fali yɛrɛ sange kɔrɔ u nana tuguni ka na n'a ye conseil des ministres la k'a latɛmɛ ko an ka loi min bɛ n'a bɛ f'o ma ko statut général de la magistrature o fana article 101 na n'a bɛ f'o ma ko 101 u y'o tɛ ko yɛlɛma dɔ la k'a fɔ ko an ka o baarakɛyɔrɔ ba in na kiiritigɛw baara n'o cour constitutionnelle ye ko ka dɔ fara olu si kan parce que o sariya kɔnɔ a fɔra de ko magistrat i bɛ baara bila soit saya soit bana soit n'i yɛrɛ démissionnera ka bɔ a la ou bien i taara retraite la o retraite ye san 55 de ye o sisan ko ka san 3 ka segin olu bɛ taa san 58 na tɔw bɛ taa san 55 la e yɛrɛ man'o lajɛ o ye problème dɔ ye fɔlɔ an ko ka lajɛ k'olu bɛɛ de yɛlɛma mais comme nin kɛra kunun syndicat fila min sɔn an se responsable an bɛna sigi ka kuma k'a lajɛ an kan ka position minnu ta pour que ka nin kɛlɛ kɛ kɛlɛ min kɔni don ko daminɛnen don mais an bɛ fɛ k'a jira an ka autorités la k'a fɔ sariya man ka ta ka ɲɛsin mɔgɔ dama ma sariya ka kɛ bɛɛ de ye n'o ɲana an bɛɛ bɛ tile. Ni tun bɛ tali kɛ kiritigilamaw ka lafasalikɛla dɔ la Musa Dirisa Gindo kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye ko sariya taara ka se ka dɔ fara dɔw ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ kunta kan
k'olu kɔni ma jɛ n'o ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la n'an bɔra yen kulu min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenw ka jo sariya la tɔbɔtɔli ma n'o bɛ tali kɛ CNDH olu kɔni y'u ka 2021 o baaraw kɔni u y'o hakili jagabɔ bɛɛ lajɛlen kɛ k'o kɛ gafe ni ka se ka kunnafonidilaw wele ka hakili jagabɔ ɲɛfɔ olu ɲɛkɔrɔ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ CNDH ɲɛmaa la Agibu Buware ale y'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Adamaden hakɛ ko san tɛmɛnen in na a kun tɛ lahala ɲuman ba la ka sababu kɛ jadi kɛlɛ ye ka sababu kɛ siya kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ Mopti ni Segu jamana na dongo don adamadenw bɛ faga dongo don adamadenw bɛ bana musow lajaba bɛ ka da musow ka denmisɛnninw ka ekɔlisow datugulen don k'a fɔ eta yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye kɛnɛyali yɔrɔw ye dɔgɔtɔrɔsow ani justice baarakɛyɔrɔw olu caman bolila ka sababu kɛ u bɛ siran jadi mɔgɔw ɲɛ donc an y'o kumaw de fa kɔnɔ k'a fɔ a tɛ lahala ɲuman na et puis an tilala k'a fɔ fana jɔnya wale o bɛ ka kɛ Kayi jamana kan o jɔnya wale yɛrɛ a taara abuti dɔw bɔnɛni na u ni la muso aw hakili b'a la musokɔrɔba min san 70 ni kɔ min bɔnɛna ni na a ka foro kɔnɔ ka sababu kɛ jɔnya kɛlɛ donc an y'o kumaw de ɲɛfɔ gafeba in kɔnɔ ka ɲini jamana fɛ parce que o de fana y'an ka rôle ye mɔgɔw hakili ko an ta ye ka critique dɔrɔn kɛ critique dɔrɔn tɛ a ɲininen don an fɛ fana an ka hakili jagabɔ kɛ jamana bɛ se ka bilasira cogo min jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min pour que u ka hakɛ ko ninnu u ka waleya u ka se ka maliyɛnw ani mɔgɔ wɛrɛ minnu b'an fɛ sigi la yan u ka se k'olu bila u ka hakɛw kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ CNDH ɲɛmaaba la Agibu Buware a ye fɔlɔ cogo min na yarabi ala ka adamaden bɛɛ lajɛlen bila a ka hakɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen kulu min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na ni jɛkulu caman bɛ a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko forçat civile olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma furancɛla fanga yɛrɛ bɛ baara min na ka se ka u kɔkɔrɔma don malidenw ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ malidenw ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ furancɛla fanga maaw ka baaraw la cogoya mun na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa Mande commune kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Wɛnzɛndugukaw fɛ yen nɔ u selen yen nɔ an ka Wɛnzɛnduguka dɔw ka siraw lamɛn. N'i ko bɛn ni keleya i ko musow i ko denmisɛnninw i ko cɛw i ko du bɛɛ lajɛlen donc an ye wele se bɛɛ lajɛlen ma bi ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na transition taabolo ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna transition sigilen don min kan an ka fangatigiw bɛ min kan an bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ lajɛlen ka na ka fara an kan k'an dɛmɛ jamana jɔli baara la. Jɛkulu min don fasoden ɲumanya b'u kɔnɔ fasoden ɲumanya maliyɛn kelen kelen bɛɛ ka kan ka don i fari la bi parce que u bɛna réforme majeure mun b'an ka jamana kɔnɔ révision constitutionnelle ani loi électorale u nana ka n'o population ka n'o ɲɛfɔ population ye jusqu'à la base y'a ye burusi kɔnɔnaw de ye y'a ye dugu dɔ ye. Bon ni activité sugu bɛ koba de yira anw na parce que a b'a to anw bɛ fɛn caman dɔn d'ailleurs constitution kura de bɛ ka na expliquer anw ɲɛna mun rédigera la ma mɛn donc forçat civile membre nana bi Wɛnzɛndugu kɔnɔna la yan nɔ ka na an jeunes n'an musow de fara ɲɔgɔn kan ka constitution kura in décortiquer an ye point par point donc an contannen don bi vraiment an contannen don trop parce que a y'a to an ye fɛn caman faamu an ye fɛn caman dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ Wɛnzɛnduguka dɔw ka sariya la o y'a fɔ cogo min na yarabɛla ka faamuyali ɲuman di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra yen décembre kalo ale ye sida kɛlɛli tɔgɔla kalo ye o hakilina mun n'o sigilen don sen ka diɲɛ kɔnɔna na an ka minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma olu ye fɛɛrɛ kɔni kɛ gɛlɛya maa minnu sɔrɔ ni ka se ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka se ka taa sida ka t'o sɛgɛsɛgɛli kɛ olu la fo ka se furakɛli wɛrɛw ma u y'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔw ka siraw lamɛn. Président son excellence Assimi Goïta a ko ka ɲɛfɔ an ɲɛna a b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ k'an cɛsiri an ka se ka sida bana k'a kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ a ye fɛɛrɛ jumɛnw fɔ ko k'o lase aw ma a ko sida bana ko n'an y'a jateminɛ den minnu bɛ wolo ni sida bana ye o bɛ ka caya jamana kɔnɔ ani denmisɛnnin minnu sida bana b'u la olu fana bɛ ka caya jamana kɔnɔ ni san laban ninnu na a ko k'a ɲini muso kɔnɔmaw fɛ u ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'u lajɔla dɔrɔn u ka taa dɔgɔtɔrɔso la u ka taa peseli kɛ peseli senfɛ u k'a ɲini u ka sida bana joli sɛgɛsɛgɛ k'u la n'u ye sida bana joli sɛgɛsɛgɛ k'u la n'a b'u la fɛɛrɛw de bɛ bila sen kan fura bɛ di muso kɔnɔma ma a bɛ fura ta wa a bɛna den min wolo den in sida bana t'a sɔrɔ a b'a ɲini aw bɛɛ fɛ a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sida déplacé min kan bi minnu y'a ɲɛmɔgɔ ye ani général ko ka ci lase a ma a ka an dɛmɛ nin baara in na site in kan muso minnu mana kɔnɔ ta u bɛ se ka peseli matarafa cogo min na. Kɛlɛ nin tɛ se ka fɔ an kɔ munna n'i ye ga kɔrɔlamɔgɔ ninnu ta k'u jateminɛ olu de ka ca la ayiwa bana nin fɛnɛ u m'a ɲini u m'a min u m'a bɔn bana in b'olu de sɔrɔ parce que a bɛna se u sigilen de ma donc an ko an tɛ se k'an sigi ni kɛlɛ in na f'an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an fɛnɛ ka na an ŋaniya yira ni dɔgɔtɔrɔw ta ye
ka fura dilan ka test kɛ mɔgɔ la ka fura kɛ mɔgɔ la anw ta ye mun ye ka jama kafo ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di mɔgɔ ma sida bɛ se k'i sɔrɔ cogo di i b'a kunbɛn cogo di i bɛ taa i jeli sɛgɛsɛgɛ cogo di a bɛ kɛ yɔrɔ ɲuman nafa jumɛn de b'a la anw bɛ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ k'o baara de kɛ. u nana ka sensibilisation kɛ sida sɛgɛsɛgɛli la an ka mɔgɔ fana ni ala sɔnna ma u bɛɛ bɛ bɔ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen kisi sida tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen an ka selan dɔlantanaw kabini 2017 na olu taara jɔnjɔnba dɔ kɔni ta Gabon jamana kan jamana ɲɛma olu kɔni ye layiru ta ko numan nu k'u kɛlen ka ni Coupe d'Afrique kɔni ta k'u bɛ so kɔni d'u ma fo ka taa se musaka dɔ ma k'u b'o d'olu ma nka maa nu y'a yira k'a fɔ kabini 2017 la ko ni hakilina min n'a fɔra ko hali sisan k'olu tɛgɛ ma da u ka sow kan dɛ kunungo o ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ u ka ɲɛma bɛ tali kɛ Burama Traoré la an k'u lamɛn. a wele kun ye min ye bi nin y'a san 5 ye an taara Coupe d'Afrique ta Gabon donc an bɛ a san 5 kɔnɔna la an ye wulikajɔ caman kɛ pour que an ka se ka bila an ka hakɛ kɔnɔna na mais an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la na aw wele kun ye anw ye kunnafoni di pour que bɛɛ ka bɔ a kalama donc a yirala k'a fɔ ko nin ko de bɛ sen na nin y'a san 5 ye layidu dɔ taara ne ka na ye Coupe d'Afrique ta ko so bɛ d'an ma o prime fɛnɛ bɛ yen nɔ mais fo bi an ma so sɔrɔ an ma prime sɔrɔ an ye wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnw na don ministère des sports la ka bila ka taa CNT la ka bila ka taa primature la ka bila ka taa présidentielle la a bɛ décharge kɛra mais fo bi an taara k'a fɔ k'u y'a sɔrɔ u ma sɔrɔ maintenant k'a f'u ɲɛna pour que u k'a lamɛn hakililajigi don an tun ye laɲini dɔ sabati fɛn dɔw taara an ye k'a fɔ ko o bɛ k'an ye an m'a ɲɛ sɔrɔ hali bi nin y'a san 5 kɔnɔna ye maintenant an ka wulikajɔ kun y'o ye vraiment an b'a dɔn minnu ma kunna bi n'a ser'u ma Mali kurako don hakili la n'a ser'u ma an bɛ se ka bila an ka hakɛ kɔnɔna la gouvernement de layidu ta ye an minnu ye ministre kɔrɔ ye Amion ale tun bɛ yen nɔ ale ye layidu ta et puis essor kɔnɔna la ne hakili la o ye faso yɛrɛ ka journal ye a ka chef de cabinet fɛnɛ taara k'a fɔ komi bɔra k'a fɔ sara kalan sisan ma donc o promesse taara o ye parce que minnu fɛnɛ tɛmɛra an kɔfɛ o de kɛra olu ɲɛna olu ye maintenant n'a fɔra k'o kɛra olu ye an fɛnɛ jigi b'a kan k'a bɛ k'an ye et puis a promesse fɛnɛ taara an ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ parce que n'an bila an ka droit kɔnɔ a bɛ denmisɛnnin minnu fɛnɛ bɛna ale sisan nɔ a bɛ courage d'u ma k'u ni di Mali balontan ma au moins fila tɛmɛra an kɔfɛ olu ye Coupe d'Afrique ta donc an fɛnɛ b'a ɲini ka Coupe d'Afrique ta au moins an bɛ se ka du sɔrɔ donc promesse gouvernement de la promesse ta nɔgɔ t'a la. ni tun bɛ tali kɛ Burama Traoré la kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu ka so ma sɔrɔ ka prime ma sɔrɔ jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ san 5 bi ɲɛ foyi ma sɔrɔ a ko la ko fɛrɛ ka kɛ ka se k'u hakɛ d'u ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la n'an bɔra yen 31 kɔni o bɛ ka sɛnsɛn ka se ni o sera maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ o ɲɛnajɛw kɛ dɔw bɛ taa sugu la ka se ka taa sanu kɛ sugu yɛrɛ bɛ cogo di bi an ɲininkali kɛ sugu kɔnɔ an ka sugu kɔnɔmaa dɔw lamɛn. ne bɛ ɔrɔbu de feere n bɛ sugu b'a la bon tiɲɛ yɛrɛ la sugu kɔni falen don et puis client bɛ yen mais client wari tɛ client bolo quoi wari t'u bolo jamana bɛ dara la par exemple an bɛ se ka na ni ɔrɔbu dɔw ye 31 fɛ 4,000 tel que 3,000 mais o yɛrɛ bɛ mɔgɔ décourager quoi parce que wari t'u bolo quoi donc i ni qualité tɛ se ka na quoi. bon n nana fini san na an ko boutique de don n nana sanni na donc n bɛna a caman ta n bɛna taga feere dɔɔni don an kɔni i bɛna a ta ka fisa n'i sigilen kɔni donc i bɛ fitinin fitinin min sɔrɔ k'i boloma yɛlɛma a ka fisa dɔɔni don awɔ sugu kɔni ma nɔgɔn dɛ minɛnw da ka gɛlɛn mais an b'an débrouiller dɔɔni n'i nana sugu kɔnɔ a bɛ ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ sugu kɔnɔ sannikɛla tɛ yen nɔ minɛnw ka gɛlɛn fana quoi donc o de bɛ mɔgɔ yɛrɛ décourager. marché dɔɔni ya dɔɔni bɛ ka kɛ san bon ɲinan ta ka fisa ni satɔ tɛ parce que ɲinan tɛ an bɛ ka taa dɔɔni bɛ ka kɛ nin wagati kɔnɔ quoi sinon salon tɛ 31 yɛrɛ kɛra gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna la an y'o san bɛɛ kɛ gɛlɛya la ya mais ɲinan ta dɔɔni bɛ ka kɛ alhamdulilayi. minɛnw da ka gɛlɛn hali an filɛ bitigi min kɔnɔ a da gɛlɛyara trop o bɛɛ la an bɛ ka banba ka san ka don 31 na. sanni ka suma dɔɔni kiliyanw bɛna kelen a man ca ten kosɛbɛ quoi a bɛ dépend ne ka hakili la kɔni minɛnw da de ka gɛlɛn dɔɔni sa waati dɔ la sabara a kun ka nɔgɔn nka sisan ɲɛ b'a la depuis corona ko ninnu waatiw tɛmɛna ɲɛ b'a la minɛn ka gɛlɛn dɔɔni quoi waati dɔ an bɛ dɔw feere 5000 sisan olu tɛ sɔrɔ 6000 7000 8000 fo 9000 k'a sɔrɔ corona mana a tun bɛ sɔrɔ 4000 yɛrɛ 3000 francs. ni tun bɛ tali kɛ jagokɛla dɔw n'u ka kiliyanw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kunnafoniyaw kɔni ka fɔ la Bamakɔ nɔgɔlen don dɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye GIE minnu ka baara ye ɲama lasagoli ye olu y'a yira ko ɲama bɔnyɔrɔ foyi tɛ olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 6nan kɔnɔna na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ u kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se u ka ɲamaw kɔni cɛ ka taa n'a ye Sogonikɔ mairie da la ko ɲama bɔnyɔrɔ t'olu bolo olu jigi tɛ dɔwɛrɛ ye mairie kɔ dɛ olu kɔni nana ni maire ka ɲama kɔni ye a kɛnɛ ka yen nɔ min bɛ tali kɛ Umu Danbɛlɛ la ale tun bɛ yen nɔ a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la
la an k'olu ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu Sagara, ne ye commune 6 ɲamancɛlaw ka secrétaire à l'information. Anw nana ka an ka gɛlɛya bɔ fɔ maire ye, c'est-à-dire ɲamabɔn yɔrɔ. Ani maire lakaw ma sigi ka kuma ɲamabɔnyɔrɔ ko la. Anw sigira siɲɛ caman bɔ a bɛ san dama bɔ waati bɛɛ an bɛ ka bɔ hali kunna sini donc anw nana kuma fɔ maire ko vraiment ko solution t'u bolo donc o de fɔ ka anw jaabi. Ni anw taara fana aéroport la ka ɲama bɔn gendarme bɛ na ka anw tɔɔrɔ donc u bɛ wari min na anw don o don vraiment ayiwa gɛlɛya de bɔn o de kosɔn anw nana donc walisa ka ci fɔ maire ye population ka mɛn Bamakɔkaw ka mɛn parce que u ko olu dɛsɛra donc ni u dɛsɛra an bɛna ci lase fo Asimi ma o de kosɔn n'i y'a ye pancarte ye a sɛbɛnna ko au secours Asimi au secours Asimi donc Asimi ale nana ko la nouvelle fondation mais jamana si se ka fondé ɲama kan a ka o yɔrɔ fana lajɛ. Ne tɔgɔ ye Kajatu Dunbiya an ka bi bɔli kun ye ɲamabɔnyɔrɔ ko de a bɛɛ b'a kalama an mana wuli ko Bamakɔ ka jɛ Bamakɔ bɛ se ka jɛ ka sɔrɔ ɲamabɔnyɔrɔ ti Bamakɔ GIE ko la ni minnu t'a dɔn ko GIE ti baara la GIE bila mɛ mairie ka baara de la hali sini n'a fɔra nin commune ba in na ko ɲamabɔnyɔrɔ ti an bɛ yaala yɔrɔ ni min sɔrɔ ka bɔ est ce que baara bɛ se ka continuer san 30 an bɛ baara kelen min a ye ɲamabɔnyɔrɔ jira ɲamabɔnyɔrɔ ti n'a ye ɲamaw ti an bɛ taa bila yɔrɔ de la n'o yɔrɔ ti an b'a kɛ cogo di bi bɔli kun ye ɲamabɔnyɔrɔ ko de. Ne tɔgɔ ye Musa Traoré an bɔkun ye parce que ɲamabɔnyɔrɔ de tɛ GIE bolo o la sa an ko bɛɛ kana n'i ka matériel kelen an nana n'o de kana yira maire la vraiment k'a fɔ taayɔrɔ tɛ ɲama na ɲama min filɛ an kun mairie ka ɲama de don an ko nana u ka ɲama d'u ma o b'a kɛ cogo min na u k'a kɛ ten an nakun y'o de ni bɔnyɔrɔ t'a la vraiment an tɛ se ka to nin cogo la tan an filɛ baara min na ta o mairie ka baara de mais ni gɛlɛya b'a la vraiment olu yɛrɛ fɛnɛ ko k'a fɔ ko u dɛsɛla an dun b'a dɔn tiɲɛ n'u ma dɛsɛ maire b'a fɔ i dɛsɛla cogo di i ka baara la anw de ye sigi ne ko k'i dɛsɛla ɲamabɔnyɔrɔ an bɛ taa bɔ yɔrɔ min na ni gendarme b'an tɔɔrɔ ka wariw minɛ an na k'an bɛɛ lajɛlen décourager yɔrɔ bɛ yen dugukolo bɛ yen ɲamabɔnyɔrɔ bɛ yen mais ɲamako de ma kɛ ba ye ɲɛmɔgɔ bolo. Ni tun bɛ tali kɛ GIE dɔw ka seereya la Umu Danbɛlɛ ka kuma bara la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana lasaniya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa min ye Niger jamana kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ dɔ faransɛ in kɔnɔna la min ye avion kasara dɔ n'a bɛ fɔ ko hélicoptère ko o dɔgɔnin kɛra Nizerikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min ye finitigɛla ko hélicoptère o de kun ko mɔgɔ 3 de tun b'a kɔnɔ mɔgɔ 3 bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen kasara nin la min ye finitigɛla ka olu kɛ porte parole o bɔra ka laseli kɛ dɔ faransɛ in kɔnɔna la n'a bɔra an bɛ taa cakɛda dɔ bɛ yen n'a wele ko agence Ecofin n'olu bɛ wuli ka jɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ jamana u ka sɔrɔw kɛcogo la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger jamana ale ni Egypte jamana ko ni Ala sɔnna ma san 2075 ko fɛn min ni farafinna jamana 2000 ko olu kɔni ka sɔrɔw bɛna yagoya kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kuru kana kɔnɔna la yirala k'a fɔ min ye jɔyɔrɔ 5 na ka taa bila jɔyɔrɔ 7 na ko ninnu u yɛrɛ sɔrɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa Sudan du Sud olu bɛ wuli ka jɔ la nin waati na ni ka u ka kɛlɛkɛcɛ 750 ɲɔgɔnna bonyanko ni k'o bila ka taa RDC Congo walasa ka taa fara nin jamana kofɔlen kan ka se ka min ye Mamoudou Tilo n'o rebelle olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ min ye fiɲɛ ani ji fo ka taa se nɛnɛ ma n'a bɛ fɔ ko tempête glaciale la ko o barika ka bon kosɛbɛ k'an bɛ don min na ko bi min ye maa 47 olu kasaralen na wa ko maa 100 caman bɛ yen minnu ni courant ani ji n'a tigɛlen don olu la hali bi sa an bɛ taa Brésil la an b'a dɔn k'a fɔ Brésil jamana ka fara Brésil dɔlɔtanaw kan ka fara diɲɛ yɛrɛ dɔlɔtana kulu bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ lajɛlen bɛ sanga bɔda la bi tile 3 in na a yirala k'a fɔ min ye dɔlɔtana ŋanaba dɔ n'a wele ko Wura Pele ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Wura Pele la ko ale kɔni ni binna kunu alamisa don ko Ala ka wele sira ma ka si to san 82 la a kɛra u ka hôpitalba dɔ la ko Sao Paulo o kuma ko min ye Brésil jamana kɔni ko tile 3 sanga bɔda ko u bɛɛ lajɛlen b'u la nin waati na an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ ka siri o la kuma wɛrɛ suɲɛni Mohamed Samake i y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hinɛ Wura Pele la k'a da yɔrɔ nɛma kunnafoniyaw ka fɔ la ko Wura de tun don silantolantan kɔnɔna na ko maa ye balontan nka maa ma ale ta ɲɔgɔn kɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ɲɔgɔnnaw caya diɲɛ kɔnɔna na